ekum noveljuma be dugu kono novel jumanmu be dugu kɔnɔ ala ye makisal malo ala ye makisalimalo senegaldenw ye makisal malo ka do ka po a ye kokankali caman kɛ parsek' ata yɛrɛbolo ani ma munu be jɛ la noo ye makoro ani lasani ye olu de y'a su togo bɛɛ la kofo bɛɛ kuunsigilen bɛ nie koli be kɛman kuma yi to ka bi kuma yi be eleksiyon mun kan 2024 u y'a ale shofe ka seyɔrɔ me be beɛ jara n' a ye ka fo ko osman sonko ale de bena kɛ senégal présiden duru n'a yɛ parske aw b'a kalama indepandance tale ma'amu nke ra presido ahuyefo kada blabila e oi kore do ka foko te ya kuma sa ne bol e ni iye munke ce ulo n'ihu ka dekila ka beta aye ye ya n peta n'oyi makisali ya ka dan e usmanu sonkoka to bela sonko dokokin usmanu la aleni tohu te jela ẹukomodi ya oyekui Alekou ka leye prafide, ka lebe prafina defen doye Afriki li nye, ale tsegake twa widjonye. Paskale te son oma, a ka adama denya, te son oma, a ka tjaya te son oma. A et nye fo. Demse nye temati ekwenye balman. Kado ka fo, e apwa flan dobe ninon, ulu beto djoyana, amoke flan ire dobe ninon.

Alors, mounon be demokrasi kouk wafo la Senegal, okou demlè nan no, otokou de la ou. Paske, eleksyon manake, ne moun nanan, men, ben ba do kap fokou ale sengor. Deyeye, a ka ministèl da ka, premi ministèl tou yon ye, ale yon labou politik ta sran la kwa. Nou ye Abdou Diouf ye. Abdou Diouf, a yo blaki prezante ale nou la. Oye prezante sran, be koum oye sran? partikow ma gɛlɛya ya kase ni bela kele me ay bɔ a ye baara kɛ o omaw ka ya kuma ale kan ale fana tara abdu djof ka ke present fula na ye sengoriya a kile ni kaaka retrete ta ka ti sigi franse bɛɛ ma kalama otɛ dogo mala fo kala ala ka ksɛ ale ramatmana la tumana

residan e eh, saman nan munna na orufun fana kofin oye eh, abdullawar ba a ba fana don faɗa aice ye a faɗa ya ke tumaki ngaleta be ta ya fana e ga e chama soro politi ta ko tasirana na furaƙar demokrasi oye ne yake ale kaso beke ko beka ga gaba ya ka takadan aka ga fanga fana la. a fana y'a tile kɛ maa tɛ diya bɛɛ ye ko ye a fana ɛ gɛlɛya y'a sɔrɔ nɔgɔya y'a sɔrɔ awa nin bɛɛ ye adamaden ko ye mɛ bɛɛ ba dɔn k'a fɔ ninnu fɛn o fɛn tɛmɛnen filɛ nin ye nin bɛɛ kun bɛ baara la faransi ye koyi o ye kuma wɛrɛ ye mɛ ko dɔ fin tɔgɔ ye kelen nka mana mana tɔgɔ tɛ kelen ye dɔw olu ye ko faamu n ma dɔw m'a faamu awa tilew fana tɛ kelen ye o fana b'a la o tɛmɛnɛ ko mamu nana ale kɔfɛ de tɔgɔ ye ko makisal makisali ye eh, jɔya ta ka sinsi a yɛrɛ ani aka jamana ka noo seregali ani farafina bɛ lajelen kan fɔɔ kaa kɛ dabali ban ko ye o kenen do gɛlɛya ye ale bolo bi a kuma do se ani a tɔɔ munu be nin no, nɔ y'a jejugu ka mari

Kan do ka fokou, ni kou iseni merome bi. Be di djeranay bi ka fokou. A, wazman son kou koni, ale deye prezant duronay diye Senegal. A, fona ou li la alala. O koni, makisan ka fangaba nan. E makisan de kou nyan fokou, be ba doa. Bine ou be kasyon ki la alibi. Kou ni wad, kou ka konstitusyon yeleman. Ni kisi ki fangana kou lume tou taka. Ale taka bo, kou ka aflikeleman, kou ka bo panekonon. Ewa.

ale ma kisaliye ko ko kɛ a bɛɛ tiɲɛ naa bolo be a jigi kun dalin bɛ ma minnu ka olu be i fosi ka baa kɔrɔ n'o ye makoro ye n'o ye alasalo gwatara ye awa ni de kafɔ ko ɛ e, juguya a man ɲi tilennaya akaw sa ko bɛɛ la ma m'a ta dɔ ka fɔ i be diyafoli gwa domi i be dondo kɔlɔnse dondo minnɔgɔ de yɛ be kuma bana sisan usman sɔŋko a ye gɛlɛya bɛɛ ta ka taa kamalen kan ka bila kaso la fuu a ma n bɔn a ma min ka nkalon labɛn k'o daara nka ɛ haramɔgɔ bɛɛ tɛ laharakɔnɔ koyi dɔw bɛ ŋarabɔ kabini dunan yɛ kɔrɔ yannɔ o de seli bila ale makisarimo ka dɔ ka fɔ ko awa a tɛna kalo kɛlɛ ni dɔɔnin bɔ sisan dɔrɔn ɛ wa usman sɔŋko kɔni ale bɛ sigi palɛ la ni ala sɔnna nadu seyir'a nɔ a y'a fɔ a bɛ fɔlɔ ka taa jamana fɔlɔ mun na k'o ye mali ye a bɛ fɔlɔ ka taa visit'e ke maamu fɛ k'o ye kɔlɔsi asibili ye a kuma banna bɛba dɔ ale bɛna don a ye sinin na a bɛna bɔ seda o la awba ani faransi tɛgɛ bɛna bɔ ɲɔgɔn bolo hali bi ala ka diɲɛ dɛmɛ insala.